Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Almam. Sumogo. Batula. Berbasi. Basfote. Abaka. Alhamdulillah. Berbasi tala. Basfote. Madam demsenu. Basfote. Berbasi tula kon. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Amba. Bismillah. Saha. Nedu abe. Abe basfote tala. Abala tanu. Alhamdulillah. Aba. Bismillah, bismillah. Komi chikanteli do. Awo chikanteli do. Madu yenchi. Madu jume. Siku ka madu. Madu. Awo madu yenchi ko kana anya fiena. Ko nala sini jirana. Ko dimudi ba fe. Jonga dongni. Ayre de. Awo. Komu muso ka jingini ni seli bena. Ne ra kila ngum na ta de to da misiri la. Ngo ko imbane o. Ko ma se ka jasoro. Abdala sinina. Ko nala sini jirana. Sini sogomada fe. An be ka nyogon soro. Ni dongli ko do o here. Ala ka sini jirana. Amina yara. U fe ka tarawla ka ni jara ka wole kwa. Yaisa. Tarawla ka. Ani jara la ka. Olu bere ba ka nyogon soro. Jara la ka ta ka jugu ko ina ko so be de. Olu ka shoku te doni. O te doni ko. Olu ma shoye ka ba fu bitalun talu. Mami. Ami yo soro. Ama keti. Ami yo soro. So ala ka sini jirana. Amina yara bi. Aba. Bilaja? Berbasi dah. Basi bena. Basi bena. Cogo di ta. Samara wula. Mo maramu ga fili kala. Ya me mina ta tonje kala la. O ma se ka kala fe. Ima ya dio be sende ga fe. Samara wula. Ala ga fili kala. O sende ga kala. Mo wula mina ta tonje ora la. Ima sigira chobe la fi mene. A dio be o sende ga ke fe. Basi bena de. Basi bena. Bilaja. E fona ga sabalsa. Fini kala jama. Etinda shiga ba fi ga ta kala. Ima sigira chobe la fi mene. Bilaja. Mo so nyuma sara do bo ke. O fona ke. Ima ti asante go ke. Ga ye ga sabali. Ibolo de dusuka. Ga chibe mulo chitel mado madu denji madu jume segu ko madu ko nala sini jirana ko dengudi ba fi denguli awo shini kala wo jirana amina yara jarala ko fembe okay jarala ko jama ba kala sini jirana amina yara nala sona amke awo amsi nala sona awa Chokoraba yu ibe dona sabal saiche bina koraba la ma sabal sa koraba kunma ba nga burse kon nan nano ara jodi bu mo ko nyine je ma fika tuga ya ce kun koraba la kunma sa dabla ne dimsen ko katan dusan nan yesoro na sami na wacu gudi bon dimsen ti bon ko dimsen ti ala ti nyofo sumo ko kon ba shuti namba bina koraba ndo nyina furo kuna funi mitugori kuna funi chugori ina fa jume bo furo era position agwa jaba gola yawo bo era ba kala mo che ne ko furu tan tete suno o sanja na ne jawam sura dugula jenna dugu ngone be ba kala ma ngala ma be bora kala be ba kala ma ne jawam sura ma dugu mashila plashikile ko bora tam duru ba ko wechen ma dugu law na era ga salongo jaba nyana ra tegen ngele bora bi kono don shig galwe sebel galwe ga jaban na aw nyana ngale jaban na bora saba du ngana agli bi jaba mun ko tew agli jaba don godo jaba don me mun dana o san ko fewa o sa ko o ta ko le bora tan duru ya
awo chendo sabal sa nyina na de nyina na awo nyina anga nyongo mo fle sa nyina na jaba kulo jola ka rola sa jaba kulo bon ne fa ma wati mina kon ala si kemna ne biduru kunte manan biduru chena don mala fe sunan da keme duru ni biduru de keme duru an biduru ngale na lala awo be ba kala be Mamadou bay abina korwa bashte awo keme duru an biduru keme duru an biduru ngale na lala do yu baga nyine keme woro era la ana tanga jabo firi nina kla ga fo muso nyana go aka jabo mbo am tana yi parce que don mala emso awo ma fa ni ba blaga ta fin mo fene do watmu jaba abi pire so rawa mo ne rabi jaba ne rabi jaba san awo ne bi jaba ne damna no menari Mamadou kunu ne bi jaba san Mamadou che sabal sa o damna na mena ne ba damna kunu wode awo ne basala na fa yana me muso ga dim senu blasa ba fa yana awo ne muso ga jaba era san ba tana taxi la quoi nyafam tana taxi la nyafam bashte Assalamualaikum. Waalaikumsalam salam. Bina korba. Korba sila. Abiane. Alhamdulillah. Bashfuti wallahi. Ayere koni. Bina korba ne bore fe ne be yifiu. Abuga chuko ko Modou fana fe. Modou fana so. Abuga chuko dimo bo duko no ka to ni lafiya ni ro na ti lafiya ko. Ni be duko no ba mo ka dia ba tandia ba bisa ba dia. Mo klem sen be na ba. Ayere di chuko korba. Ne saka sigi ngaso fiu. Ni sigi me son madam mina molo bana. Nyo bana na songo. Ma bi shigo ben. Ya o chuko korba langolo ya di. Cukurba mana ke cukup cukurba mana ke mana ikan nak ibnan do ya de kan nak ibnan do ya o tene na kunye ne na kunye mi kunala e sini jirana sini sini madu ko dengudi ba fe madu jume madu jume sey ko madu ko dengudi ba fe tabarkala maro show so yo fe na de show bala kubna show duma bake ana asugo anga te yanga ko shini yanga ko shini taralo kan da jala kan nu ko min daga teli ne bisra yini folo esra shini demuni ko indi ni yanga ko sagui he shini ngoni ana yare mugui neti clear neti daraga ce ta na juga ce anna arjun ngala kula ya sama sa arjun ngala sa arjun ngala sa ikelo kula ni afo chukro balangolo ce ya tale chuka be ya tale aya ana ngo sore shini ala sona ba shini atika bashe ko bana na dese nala sona shini nala ko nana na shota sakile kano dinga madamma jara shini dai woni jara ko bakari alhamdulillah shini so ko woni nala ne batala mana sno ko shuno mi presse du waje nala sona ma Anu la dugudi. Alhamdulillah. Abe. Korba sala. Dugudi akara famai. Korba ste kon. Hamba. Baste. Madu denci. Madu. Seko madu. Seko madu. Kuna la sini jana. Ko dengudi ba fi. Awo. Denguni? Madu yara ko ni. Watro la ko nu yu dengundi bu fi. Ko madu yara ko na yo ko ale ta dembe do ka ba. Ha? Atoko ta. Mana nyini ka ku dem to gore ko wala en tudo. Wallahi. To ko rajala ka chawla de. Ka changui. Ka don. Ko mini demundi be ka ba shini. Kuma la ka shini jara. Amina ya rabbi. Inshallah na rabbi no. Baro shogo tibo fu fi. Che parce que ne bora yoro dama do bela. Olu yoru ko ma fo ka bla dafu ila ko ala ka shini jirana. De preme soko ingama. Tabarikala inshallah. Abo dugin ko mana dugni ma. Nere ka posi. Nyabala. Nyaba dugin posi la. Ati ka basira na bede se. Ne na duma ngebe. Bo fo donia. Dala. Okay. Nanga histoire enfa. Ranga do enfa kum do histoire do fay. Tawarwa. Allah. O histoire. Ni fa Yusufu. Ale donc aw ba fona mako shaka jara. Mais ale ba fona mako saka de. O bamana kan ko saka. Saka jara. Ani saka.
Voilà, donc olu b'a fɔ ko saga de bamanankanw tɛ kelen. O tiɲɛ. An ka maakɔrɔ ka kuma ani an ka sisan kuma kelen tɛ. Kelen tɛ fiyewu. Ya, n'a kuma ko a b'a fɔ ko saga, ko namu. N'i ye seri min k'i fa tewu, o y'a sɔrɔ an ka surafana kun ye su o su seri. N'i ye seri min k'i fa tewu, ko n'i girinna dɔrɔn i ka seri bɛ bɔ i kɔnɔ ko kɔngɔ b'i faga sɔmi dugu de. O bɛ fɔ anw ye de. A y'o fɔ ne depuis o kɛra ka ban. Ne kun ye seri min dɔrɔn ne kun bɛ wuli kɛ ɲuwari ka kogo minɛ dɔɔni ka taa. O tuma ɲɛnamini tun b'i la o la? Ayi, ɲɛnamini cogo di? O kɛkun de tɛ dɔwɛrɛ ye walasa seri kana se ka bɔ n kɔnɔ. Mais denmisɛnninya tɛ wa? Dugutigi yɛrɛ. Yɛrɛ i bɛ se kabako kumaw la. O tuma o waati seri ni sisan seri tɛ kelen ye o la dɛ? U tɛ kelen dɛ. O bɛ se ka kɛ. O waati seri o ni sisan seri i b'a sɔrɔ o waati seri kun ka girin. Nka sisan ta ninnu malo mana banna. A banna. I b'a dun k'i fa ka wuli k'i jɔ dɔrɔn a bannen. Pewu. Ayiwa komi baasi tɛ an b'a kɛ ten n'Ala ye sini jira an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen. Baasi foyi tɛ. Ayiwa. Inshallah. N bɛ sira ɲini o la. Awɔ. Ko Maodo kɛ n ka kunna bila n ɲɛ. N'Ala sɔnna. O kuma n'a ma dugutigi ka kunna bila n ɲɛ. Mun b'o la a b'o ye. O kuma e Binakɔrɔba da jɛmɛ file kelen la o la. O ye olu ka soko. Ale yɛrɛ ko k'ale ta ye tasa kelen de. Wa an tɛ sigi ɲɔgɔn kɛrɛfɛ. An ka soko ka bon kojugu. Baasi tɛ. Ayiwa k'an bɛ o la. Awɔ k'an bɛ. Jingo dugutigi ka kuma. Dugutigi a ka nin kuma ninnu dɔw n'ale kɔni y'a kɔnɔ fa k'a sigi ka ban. Kuma Ala ka sini diya. Jugu ni sɔ dun kun fɔ mana kojugu. Denkundi tɛ kɛ o ma ɲi dɛ. Alhamdulillah. Alimami. U mɛmɛ dɛ. Maa ninnu mɛmɛ dɛ. Bi dun ma dugu jɛ depuis 6 heures tile bɛ bɔ. Sisan yɛrɛ depuis 6 heures tile bɛ bɔ. Halisa olu nan dɛ. Ti fɔ ka ɲɛ kɔni. N ko n y'a lase bɛɛ ma bɛɛ. N y'a lase bɛɛ lajɛlen. Binajan dun? O to yen. Binakɔrɔba? Ne fɔlɔ la Binajan de la. Alhamdulillah. Binakɔrɔba ani Madu ka se olu fana ma. Ka sɔrɔ ka n'a laban dugutigi yɛrɛ fɛ. Awɔ? I y'a fɔ dugutigi ka ɲɛ? O to yen. Alhamdulillah. A fɔra bɛɛ. Bon u bɛna. Komi sisan yɛrɛ tile bɛ kɔn ka bɔ depuis 6 heures. Ya. Inshallah. N'Ala sɔnna. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Binajan. O baasi tɛ yen. On baasi tɛ yen. Awa. Mɔgɔw suma la dɛ. A cɛ yɛrɛ kuma fɛ ka bɛn o. Tiɲɛna mɛnna. A bɛ cogo di? N'a fɔra ko dumuni bɛ a tila ka na an ka sɔku in kɛ nin. Salamu alaikum. Numukɛ. Madu. Alimami. Kɔri baasi tɛ yen. Mamadu. Sa tile yɛrɛ bɔ ka sɛgɛn. Binajan. Kɔni baasi foyi tɛ yen. Dugutigi la wuli. Ayiwa. O ye bi tɛ yan. Bi ma dugu jɛ. Depuis dugu yɛrɛ jɛra dugutigi ye dɛ. Dugutigi ye dɛ. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. A yɛrɛ nalen dɛ. Dugutigi. An tɛ se ka wuli ka maa fɔ. An fasaw tɛ sɔn. N'o tɛ dugutigi mɛnna o. Soko bɛ fɛn min na o man kan mɛn dɛ. O man kan mɛn. O man kan mɛn. Alimami. A bɛ ɲɛnabɔ tan ka sɔ kɔni b'a la. A bɛ ɲɛnabɔ. A bɛ ɲɛnabɔ. A t'an bilasira. Dugu jɛ kuma mɛnna dɛ. Mɛnna yɛrɛ de. A mɛnna. Dugu jɛ kuma mɛnna. Sa tile yɛrɛ bɔ comme 5 heures. Fatiha. Qual Fatiha? Alhamdulillah Rabbil Alamin. Fatiha. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Fatiha. Ay an numu wa? An numu ta ci lase. An zenga bɔ Fatiha la. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Aya ko de to ko kene karaba.
jara ko abeni baraji ko ka dabbe kluka ko dimudi ko ka jara ka ya bunya ko ka sibakoro bunya ko sobe ko ka foya ga faraga ayona malu mayna madu mayna madu ko ka dabbe kluka ko nga ko shodi matubi ko dabbele jele kluka ko so matubi maru maru ko gara chori maru ko gara chori dugutigi maro may de jagal melo jagal me turi la ay ka shoto bi ide be ka dimuni na fonni ma fonni dugutigi ay ay no ude nyama de ay dugu ngoni ngoni aka ba ngoni dugutigi na ko dimuni kon na ko ni ma shoto bi dimuni na ni ma shoto bi dimuni na doro ude nyama ata adete ngale la adete mo dara la ga roma na ta adete ba ne ye ya adete mai na ay dugutigi kala wa adete ko jume karaba dugutigi kana karaba linde jala karaba ninde dugutigi delza dugutigi ne retaro nem na tami vonneyu ka fo ko nem na ta fende fo soro su ka fo ne wallahi foni manato ndi yafi ma fi wallahi mo dala gene yafi ma de de hal na ya pati ka bamne wallahi abin sa sai ga shefan wana tara de wallahi ne ti yafi ma fi wallahi ma choro ne tara ge tugudi ala kana yafi ma fi Oi. Kun shazati no. Era wa do yo kum gen. An solla kana ne ma daraka du ne ma klela ne ma soro fana du. Mo kana kashisa. Wala de ngoni shobro biro ala kana nyitaga. Apro yoro go dimuni go shebe ala kana boga bega tole. Anda fi ma fi ala ga de gen namra. Mo re ko te. Ne bna jayen tore. Yen to bi yen to asini ha ka sori ga nega dungli gar la so ma sira soro yen to re ini diala kana nyeso le tara yen to re almam kera bara de kana magana na tugudi nere me ga ko infamu nere almam to ne wula ben deb sengeri kana sigia pour 6h à 7h. Clé bora gantuya. Ima bomo da ma yeche. Me shoni ngile sho doni ego tobe mese goke. Ha? Ere kanga genga bo dugulela. Mi kla ga se dugutigi fi amen kuma ebi bo dugulela. Parce que ete dugu nyata fe. Ebe ga dugule se ko. O ere kuma ga ya. Net ne ere la meble. Jel ba mo de do. Ami se dugutigi fi bien bo dugula. Nimna ga ni modu ga dugu bla dugu ya o mai ne na nga fere ge sino ni mo ko folo de modu minga ona ati bwangu na fiyo ega ndengudi kelinte ya abika kuwere yaw tugudi an dare fe de saraka sho tu ban yede sara kuke si se na jokare kono ke na mana kan fone ere la meni tante buli la meni tante buli choro ba nyana bora sa anyana bora comme ne de gume filla aw shogo inte anyana bora kwa anyana bora Allah ha anyana bora bara bana peu peu wallahi ma fanyi ci dugutigi ma
I ka se ka mɔgɔ fɛ an bɛ se ka dongili kura cogo min na komi sɛko ɲɛ sɔrɔ la I ma ye an ka se ka ko alhamdulillah dafa quoi n tɔgɔ da I n'a fɔ komi ne yɛrɛ ne mɔri tun bɛ fili la I ma ye fili kɔni bɛɛ sɔrɔ ayi o jagoya o ji min b'a kɔni o ni fili ti ban o jagoya ye a bɛ n'a fɔ kelen I ka pewu n bɛ don bɛɛ ka kelen kelen o bɛ sɔn ka diya dɛ n bɛ sɔn ka fɔlɔ dugutigi fɛ yen o yɛrɛ de ko n bɛ taa bɛɛ ɲɛnabɔ ne ba de bɛ nin kɛ Sako ye a tulu cayara a tulu cayara kosɛbɛ a kɛ fɛn bɛɛ ka ca buru b'a la a banna jaralakaw kɔni dugutigi ni binakɔrɔba olu bɛɛ k'olu mago bɛ tasa kelen kelen la y'a dɔn nin ko tigɛ ko de bɛɛ b'i ta fan sɔrɔ n'Ala ka jɛ ye sisan ni su ma ye kana siga fiyewu n bɛ du bɛɛ ka ci ɲɛf'u bɛɛ ye n'Ala ka jɛ I y'a faamuya I kɛ pewu an m'a kɛ ten o la I y'a faamuya k'an bɛ o la Assalamu alaikum. Waalaikum salam dugutigi. An sɔrɔ bɔ nɔnɔ. Maru kɔni kun ye jumɛn tuguni? Dugutigi ne yɛrɛ kɔni ne sigi bɛ ka Maru kɔnɔ ne Maru kɔni y'a wele k'a kɛra fɔlɔ ta ɲɔgɔn ye. Ne bɛ ko kɛ ne bɛ ko kɛ dugutigi. Tarawele la aya an ka sigi k'a lajɛ. Maru ka ko tɛ. Assalamu alaikum. Maru barka bina. Almami, nuke mufo. Ya bon, be ma fongo di mutu di. Ya wallahi ya fongo barka di. Ya ma fongo di ya bana. Wallahi ya aflene. Barka di du kuma ga ya. Idi hal na ya pa ka bamne akan so apa ko de barang ta bulu Amadu mami ibno koloji njo adu du ni wante wuri ga waje maru kan de ala panga chu shi ba kan ko ko ga ko koroni ni misri kuma jal mami to koloji bla na ko kuma do gabu misri da ne mata maru allo ko be se ga bone maru ala ga de nga kai no ga bane ba ai ardan dele fere mitana so ardan dele nga sodi ne fara ko na ben dele afo bina daga dunganya de so jama atoka na jaba la mina jawani bina warga go ka mai madu aflina aya famu aya di wan adi aya la sa ba to de la doro anga mo goro ko ni so idin ni du tere fla dama eti kwa muna wa boy putra te tere de mon be ba ke tungo be la tungo wa misiri ba de ba ra ga mago amelo so ba be wan ni te kumba ni yo fara ngo ga kumba kele ne yo fara ngo ga de ka du tere na ni to kala weche te boy te nunga eta show mai dudigi bang saya mi jaraya iga falum soni so di modu mo an jara la ta ko ma te wa ke la na ta foro la na usra o dro la na no blo ko na dudigi an jara la ko mo ko ne ba ka show foro ke dama ne ba ka show foro dama de ngoni ni de ngoni ni de kana ngama ko kana karaba ala kana karaba ni na to ko ni na shoy tulu bala de tulu de shoy di mo ne ba ga de ba de bala ora ni jara ki era ha kusebe ki ko na dugubla de ki ko na dugubla awa ko la sabala shoy fili era digi maru la wo fili era de ku yenso madu wallahi
Madu ko in afamu ala sa madu almama adun inshallah yora ila mudu koko amala fu nga barka da ko jarala ka shotuma jarala ko be shoka shotuma lavo shotuma muga afo ni chane dugu sigia na kana ana tega pare ikai kutu nere ma to shoto bilawa iti ati kai nere ma to shoto bilawa o ibi tega pa chogori maru kera shola ay sawali nura wulule no abane ada ndiri ma to adani shoto ada ndiri ngaso dugedela san tega pa adam nanga duni ala ka barka do dila ala ka de tanya de una taranya saba ala ka di maka ramata ala ka di ala ka naga chedeshi ala ka naga chedeshi kukutalai ala ka naga chedeshi kulwa naga ndia uruti maina mai ala ka naga shi ngajar la ka kile mbuke achama kulwa lere udara muso ka premier be ko e ma ko kalama